Folinta ni obeta ko di magazine mali ale fil ke ba ko bela jelima o bismillah ka kuna fono keneka baguruba ulfleni baguruba folo la sa ameta gouvernement ko ni nga bara wali do kewleya min ko ni ka la sigide mun ko meke meri ko na la wala sa togum na ka blasral ka ko ni di meru ni meri ko na kula ko ni ko ni awuli la ka boy ni no bada amanda dula ko wala na mbore ni no ameta ka commissaire de police de yirma jo mo ko chesirinu ko jija ko ni do ko konka kera sababu ye ka bulu dake ma woro ko ni ma minni bingal wale ma chejugu ke baga do yisigida dama dola dabe dola ko fene wala ka kunche ni dulanci ko ni sa mi ko ni makura ko ni tara wala sa choko mina ko blanga dulanci lo ko ni ko no e degede karam ko yi mi ko ni ngabara walu be na nyena maya bolantana ko ni uluku dabe dola ko fene wala Bismillah ko guraka kuna funu keneka ina fanya fo baguru bala chogobina conseil communal ko ni no lu ko ni sigilimbe sigida do ko ni ta ko ni ko obena wuli ko masoro conseil de ministre mi ko ni kera araba temeni no kera utukolo klimo wan shegi samba fla ane mo kan kono to ni kuma senu ko ni tarola wala sa chomina ko lu wuli ko ni yata ka la jekinyi ba kata sisi takili ko ni olu mara bulu chaw ko nasa no ale ko ni be kay mara ko ni nasa ko lu conseil municipal ko ni ko lu bena wuli fo kata se moruba bu mona ko ni ko lu ta bena wuli ko ni amasoro anga ko tigi mi nga bara bulu belinu du ko nyanya boli ko nyuma ko ni o masa no yi Colonel Abdoulaye Maïgaye ayo ko ni la selike ka gira ka fo ko atali ko ni beke loi numéro 2023-004 koni umasa min koni nundu na marsekalo kletan samba fla ani mugan saba olu kusaon koni nasa min koni betaka kodla kodi koni be dugu kona konya akoy kan ko koni nyana bol ko nyuma koni na basi ko nyuma koni na aya yira ka faga la seli koni na koni ya konya koni ya flongolo chile ka daga kulunci ka masoro akucha mamba akukonna la furud ko ba konna la fukata se ko juguya do ko ni ma na fulu ko fu ata si meri ko na ko ni ko nyanya na bol ko nyuma ko ni uluma wa fene aya ira ka fo kuna ko nyanya na bol ko ni ko bina sigisinga ko sare bol do fene bina ta mun ko ni metalike article 8 ko na no betaka loi 2023-004 ko ni masa na le ko ni tara marsikalo kletan saba fla ani mugan sabola sa ko abetali ko ula wa ko bina keka akunya ko ni nyana bo wa ko ni makofule munu fle ni de conseil communal ko nyana wa ko a délégation spéciaux do bina talike wala sa choko mina ku noro ko ni bla kasika akunya nyana bo ko nyumana kasoro bizi bazama do ala yuru ko ni madu akugo njula anga marabulu chen ko na Nambore ni no amita komisaria de police de yirma joma ko chesirinu ko jijanu ko magami ko nikera mi kera sababiye ka tegedake majugu sa woro ko nika munu ko nga bara wale ko te dowere ka sirada mogonye kam maw ko nga bulma fe ko ni ko daragula o gum ko na lawa ni malfran nu ko ni no ni ko jugu ke wale maw ko ni achama mi taka sigida woro na ko ni ali ko jurula anga fintigila ko ni no ba police la ko yisa yirma jo ali commissaire de police ko ni no ya commissaire principal Modibo Kajara ni beba ali wuli ko OPJ ali ko ni nga chesiri fokata se anoro bla ko ni masa no adjoint commissaire de police Yusuf Koulibaly oluka chesiri ko ni ogum ko nala utukalo klemwana utukalo klemwana ulumvla samba fla ani mwanani wiyo buludake mado ka munu ko ntumetaka kata mauka barake yoro fokata se mauka firike dawnu ko du ko ma kasika adaw ko ni kare wala sa chogo mina ka don ka ko jugu ke baga ko ni ko ke ko sabe kasika mau bon buluma fe ko ni ko jigila misenya akula ko sabe wa chama ko ni mbeke ni marama fenche jugu do yubulu munu begla en façon maliba yare la nuno ko ko jugu kele bar sabula fama ko arme artisana no ananzara kan ko ni sa o buluma fe ko ni glani buluma marama fe glani bulu ko ni alila sa wa ko ni ma ko fule nfle usiraka dodo kasika bulu da kuka abasoro gwaja ufe jamunu beno na be full mako video de surveillance ni machama me a camera kashinu blu ka butigi konala wala sa choko minani maudu ntonu boto okasega ye kasega butigi kono ko fese linya do kasoro firikela koni alenya tiseka abela jirenyisa nye tegada kero uluma kelen wonika mi koni butigi do koni datugo mi me yiri majo yoro jambu ale koni nasa o bitigi dakari koni kera
tile 24 fo ka taa se utukalo tile 25 kɔni o sufɛlaw kɔni masa ni cɛba in kɔni k'a ye dakari kɛ ka don butigi in kɔnɔna la ka se ka a fɛn caman kɔni cɛ fɛn minnu bɛ taga finiw na fo ka taa se warimafɛnw kɔni a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni o cɛ k'o k'a kun ka tunu nka a yelen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale nɔ bɛ a ko la wa fɛnɛ k'a kelen m'a kɛ dɛ k'u maa caman kɔni y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa 2 kɔni ko olu kɔni da kun b'ale kan walasa cogo min na ka se ka nin kɛ juguwale in kɔni ka se k'a kɛ tɛgɛda kɛra olu maa 2 kan o waati kelen kɔni na fɛnɛ u kulola sɔmina Yirimajɔ nɛgɛ na o fɛnɛ kɔnɔna la ko cambriolage dɔ kɔni kɛra boutique dɔ fɛnɛ na yen nɔ boloda kɛra o maa kofilenw kɔni fɛnɛ kan min ye maa 2 ye n'o kɛra utukalo tile 26 kɔni o sufɛlaw kɔni fɛnɛ na boloda kɛra o maa 2 ka ko fara maa 3 dɔ in kan fo ka taa se dugu kɔnɔni kɔni n'ale bɛ Yirimajɔ ale kɔnɔna la juillet kalo tile 18 san 2024 ko maa dɔ fɛnɛ kɔni ye ni kojuguyaleya kɔni dɔ kɛ yɔrɔ kofolen na min kɔni ye minnu kɔni ka cɛsiriw kɔni bɛnnen bɛ nin ko ma n'o ye agence de brigade mɔgɔw ye u kɔni u ka cɛsiri n'u ka jija n'u ka magan kɔni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa cogo min na ka ni maa kofolen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Ɲamana Yirimajɔ kɔni kɔnɔna la maa caman kɔni olu sɔrɔla a ko juru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko jubaju kɔni maa 6 min ye tɛgɛdakɛri ko a ka se k'u bila bɛrɛ la wa fɛnɛ yɛrɛ polisilakaw kɔni minnu bɛ sanfɛla la u ye foli kɔni kɛ ni maa kofilen ni minnu y'u kɔni cɛsiri n'u ka jija n'u kɛ walasa cogo min na ka ni maa 6 kɔni ka tɛgɛda k'a kan u sera kɔni ka foli kɔni k'o d'u ma wa fɛnɛ k'a yira fasodenw na ko bɛɛ k'i kulon gɛrɛnen to walasa cogo min na ni maa jugu minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ na ka na wari sɔrɔ facilement n'o ye ka maaw ka sɛgɛn kɔni ko u bɔ olu la k'u bɛ na a ɲini tentɔ maa dɔw bɛ sɛgɛn kɛ e bɛ na k'e bɛ na o daraki o la facilement ten ko boloda bɛ kɛ a maa kofilenw bɛɛ lajɛlen kan ka t'u bɛɛ lajɛlen bolo k'u k'u ye faso ale kɔnɔna la k'a kuncɛ dolanci kɔni ale hukumu kɔnɔna la sa Tom Senfi ale kɔni ye degeden karamɔgɔ kura kɔni min kɔni taara ko bila an ka dolancilaw kɔni kunsa n'ale kɔni ye Belge n'a kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Belge kɔni olu ma cɛba in kɔni k'a taara k'a bila Mali dolancilaw kɔni kunsa a si kɔni bɛ taa san 51 kɔni na sa u kɔni y'a choisi min kɔni ye Fédération nationale de foot u kɔni olu y'a choisi ka a kɔni ta k'a kɛ ni ɲɛmaa ye wa k'u dalen b'a la k'a fɔ fɛnɛ a bɛ na a ko ta n'a sɛbɛn ka se ka baara wale ɲumanw kɔni kɛ o ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra araba tɛmɛnen o tukalo tile 28 san 2024 n'u y'a laseli kɔni kɛ sa an ka télévision nationale la n'o ye ORTM ye FEMA foot kɔni ale ɲɛmaa kɔni o de laseli in kɛ k'a ko kɔni tɔ mana labɔ min na ko laseli tɔ bɛna kɛ walasa cogo min na ka dolanci kɔni ko tɔ da an filɛlikɛbagaw olu tulo kan nin bɛ dansigɛ bi an ka kunnafoniw na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'o yira an filɛlikɛbagaw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ